Sɔgɔmada caman mana taa an ka sandusininw san u bɛ fɛn bilenmanin dɔ cɛnɛ a kɔnɔna na f'a ka timi tan dɔ. O so ta an bɛ n'o de lajɛ ɲɔgɔn fɛ bi. Aw ni yankuma aw bisimila. Waasa ka ketchup dilan an mago bɛ jɔ tomati la. Ne ka tomati bɛ i n'a fɔ kilo 1 bɔɲango. An b'an ka tomati ta an b'a ko fo k'a jɛ pasi. I b'a kɛ tomati min ɲɛ bilennenba don. O de b'a to an ka ketchup ɲɛ tɔw bɛ bilen ka taa fɛ. An ka tomati kolen jɛlen an b'a tigɛ tigɛ ko 4 komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na. O dabɔkun ye an b'a balabala waasa kisɛ min b'a kɔnɔna na caman ka b'o la. A bɛɛ tigɛlen ɲuman an b'a kɛ barama kɔnɔna na ka sɔrɔ ka ji k'a la. An bɛ ji kari dɔrɔn de k'a la. Basabu aw yɛrɛ b'a dɔn ji bɛ bɔ a yɛrɛ la o. Ka sɔrɔ ka taa sigi ta kan. A ka tobi. Miniti 15 bɔɲango. Basabu an b'a fɛ ka fara in de bɔ a la. An b'a datugu sisan. Miniti 15 kɔfɛ an b'a fara bɔli daminɛ a la. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la. Caman bɔra kisɛ la. An bɛ fara fana ta ka bɔ a sanfɛla la. Baara ɲɛna. Kɛfɛni minnu kan ka fara kan n bɛna olu dɔ yira aw la. I n'a fɔ lɔgɔti o b'a to a ɲɛ bɛ mana ka tɛmɛ nin kan. Poivre mugu dɔɔni ani kɔgɔ mugu. Sukaro i bɛ sukaro kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Sukaro caman ka di dɔw ye, bɛrɛbɛnnen ka di dɔw ye. An bɛ ninnu bɛɛ bila kɛrɛfɛ la ka sɔrɔ k'an ka jaba baara daminɛ. An bɛ jaba dɔɔni dɔrɔn ta k'o tigɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la barama kɔnɔ cogo min na. Ani layi. Ne ye layi kuru 1 de kɛ n ta la. N'a sɔrɔla layi ka di i bɛ se k'a kɛ 2 ye nka i kana n'a caya. Layi tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ poivron fana tigɛ k'a k'a la. Ne ye poivron fana dɔɔni dɔrɔn da. Kilancɛ ɲɔgɔn. Nakasatigɛlanw tigɛli bannen an bɛ tulu dɔɔni k'a la. Ne ka tulu in bɛ i n'a fɔ demi verre ɲɛ 1. N'a y'i diya i bɛ se k'a dɔgɔya ka tɛmɛ o kan. An bɛ lɔgɔti kuyɛriba ɲɛ 1 ɲɔgɔn k'a la sisan. Ka sɔrɔ ka taa ninnu sauté. An b'u yiran dɔɔni k'u kolo fa. An ka nakasatigɛlanw kolo falen ɲɛnen. An b'an ka tomati ta ka n'a k'a la. K'a ni tomati yɛrɛ yira ɲɔgɔn fɛ dɔɔni. Ji tɛ k'a la dɛ. An b'a yira ɲɔgɔn fɛ miniti 10 ɲɔgɔn. Miniti 10 selen an b'a ta k'a yɛlɛma mixeur kɔnɔna na ka taa sin. N'a sɔrɔla mixeur t'i bolo, n'a sɔrɔla i bɛ se ka taa sin ɲɔsin mansin na. I n'a fɔ ɲɔsin mansin dɔw bɛ yen nɔ sisan olu bɛ mɔgɔw ka nafɛn ninnu sin. I bɛ se ka taa sin nɔ. N'a sɔrɔla i bɛ wula kɔnɔna de la, i bɛ se k'a kɛ koloni kɔnɔna na k'a furuki. I mana n'a kɛ koloni kɔnɔna na k'a furuki, o kɔni baara ka jan dɔɔni. I bɛ tila i b'a kɛ tɛmɛ kɔnɔna na k'a bɔ tɛmɛ fɛ pour que buruburu min yarilen bɛ to a la, o buruburu ka se ka bɔ a la. An b'a ta sisan ka taa sin. Mixeur y'a sin fo k'a ɲɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a burako la. A ma se an k'a bɔ tɛmɛ wo fɛ bilen. N'a sɔrɔla i y'a susu de i b'a bɔ tɛmɛ wo fɛ pour que ɲara kana na to a la. An bɛ segin tuguni k'a sigi ta kan k'a tobi. A tobitɔ la an bɛ sukaro in k'a la ka kɔgɔ k'a la ka tila tuguni ka poivre mugu in fana k'a la. N'a sɔrɔla fɛn wɛrɛ muguw b'i bolo k'olu ka di i ye i bɛ se ka olu fara a kan. An mana sigi ta k'a ka nin tobilen kɛ a bɛ taa se miniti 30 ka taa miniti 45 bɔɲango ma. I yɛrɛ b'a ye a ɲɛ tɔ bɛ bilen ka taa fɛ wa ji in bɛɛ kan ka ja ka bɔ a kɔrɔ kosɛbɛ waasa a ka ɲɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la. An y'a sigi waati min na ani sisan couleur danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Ani seli tɔ man jan bilen.
An ka ketchup selen ɲuman filɛ nin ye, aw yɛrɛ ɲɛ t'a la, jiba t'a kɔrɔla la bilen. A bɛ se ka mara firigo kɔnɔna na semaine 1 bɔɲango. Wa ne nin maanaw, n'i sɔmina nin na i ka mini pizza la, a mana kɛ i ka pizza fɛn o fɛn ye, hali ni kumaba de don, i tɛ ketchup dɔ in kɛ i ka pizza kɔnɔ abada. A ka di fo k'a faga. Ni video in jara aw ye, aw bɛ se k'a partager aw fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.